aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. Dugutigi ni wari dafara e passé daka ka sira di ne ma Sunkalo e kungolo ati dugu wari ko o dima fo dugu an dugu dun wara ta de o ko ni kuma ta la sa e ka sama mɔnɛ to yi i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. lajɛlenma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ An ka bi baro bɛna ta décret kura mun tara jamana ɲɛmaw fɛ ka APDP ka baara kɛcogo falen. Depuis le 14 mai 2024 jamana ɲɛmaw ye conseil des ministres la u ye décret dɔ ta décret min bɛ warisara don APDP ka sɛbɛn ditaw la. APDP ka sɛbɛn dita ninnu tun bɛ di fɔlɔ fu nka sisan warisara donna la. A warisara procédure bɛ cogo di? Aw ni ne n'a fɔ ma ko personne physique anw ka traitement généralement ka caméra installer an ka so ka installer an ka forow la o musaka bɛ bɛn 5000 ma. Ni personne morale don sisan i b'a fɔ entreprise baara yɔrɔw ou bien jamana ka cakɛda minnu bɛ wari la don u ka kɛsi kɔnɔ olu caméra installeli ye 20,000 ye nin fila bɛɛ la san 3 de ye a papier ninnu validité ye san 3 kɔfɛ i bɛ segin ka taa APDP la ka taa kurakuraya tuguni baara yɔrɔ bɛna ni traitement wɛrɛw ye i b'a fɔ gestion du personnel gestion de la clientèle contrôle d'accès ninnu ou bien gestion du recrutement o n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen olu bɛ ta APDP fɛ 20,000 ou bien 40,000 pour que ka se ka o bɛɛ lajɛlen farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ wuli ka se APDP la APDP mɔgɔw b'aw dɛmɛ k'aw ka traitement cartographique kɛ n'o kɛra musaka mun kan ka sara traitement mun na o musakaw bɛ d'aw kulo kan o wari mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ reverser jamana wakandeba de kɔnɔ n'a fɔ ko trésor public o kunnafoniya de tun b'an bolo ka d'aw kulo kan.
Ame foli tantoli lase aw ma ni waati na aw minnu sɔgɔn bɛ janni kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko aw bisimilaw ka bamanankan kibaruya kɔnɔ la wulada in na kibaruya mun ni a bɛna Mali ani diɲɛ fan caman kunnafoni kofɔ aw ye. An ka kunnafoni bakuruba dɔw bɛna tali kɛ. Tajiko sira fɛ jamana ɲɛmaaw ye baaraba kɛ finitigilaka ko bunakun kan ni ka taji citerni 30 ɲɔngo ka o escorter ka bɔ Senegali daga kɔnɔ fo kana se ba Maliba kɔnɔ ko nin taji nali a bɛɛ lajɛlen kɛra nisɔndiya ni sewa kɔnɔ mɔbilibolaw olu ka kɔrɔfɔw la. An ka jamana premier ministre tajiko bunakun kan kunungo ale ye taji baarakɛlaw ka u bisimila ni ka yɛrɛ k'a fɔ ko fɛlɛn dabali bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa ka se ka taji sabatilen ko o don an ka jamana kɔnɔna la. Bɛn ni keleya dɔgɔkun ko Semaine nationale de la réconciliation o tile sabanan baaraw bɛ sen na an ka sanfɛ kalandenw fo ka taa se kalansow ma olu ye hakili falen kɛ diɲɛ sɔrɔ cogo sira kura ni o ye intelligence artificielle o n'a a ɲɔngow. An ka jamana premier ministre y'a yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bilalen sen kan yaasa ko malidenw ka se ka taji ka o sɔrɔ waati bɛɛ lajɛlen na. Kiriko bunakun kan AES jamana ɲɛmaaw minnu bɛ kiriko bunakun kan ni o ye ministrew ye ni sanga in na olu bɛ Niger jamana kɔnɔna la o ni Niger jamana kuntigi bɛ ka kuma ɲɔgɔn kɛ AES jamana kiriko o baaraw kan. Kibaruya dɔw fana kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko AES jamana bɛ ka labɛnw sabati yaasa diɲɛ kuru min bɛ yen nɔ ni o ye kiiriso ye CPI ka se ka fɛɛrɛ dɔw ta jɛkulu in kama bawo ko an tɛ ka an yɛrɛ ye jɛkulu in kɔnɔna la. Ninnu de an ka wulada in na kibaruyaw la kumaba dɔw ye. An bɛna kunnafoni wɛrɛ fara mun kan sɔɔni ka walawalali kɛ aw ye. An bɛ foli kurakura k'a di aw ma aw minnu ye jani suganti ka kɛ aw kunnafoni ɲiniyɔrɔ ye. An ka jamana ɲɛmaayaso ye wulikajɔbaw kɛ yaasa ko maliden bɛ se ka taji sɔrɔ cogo min na. O de siratigɛ la finitigilakaw ko u ye taji doni mɔbili citerni 30 ɲɔngo ka o escorter taji minnu n'a tun bɛ ka bɔ Senegali jamana fan fɛ ka tɛmɛ Kayi marabolo la ka na se ka se Bamako kɔnɔ faaba la nɔ. Arala k'a fɔ ko wulikajɔ ni fɛlɛn dabali mun n'a bɛɛ lajɛlen bila sen kan jamana ɲɛmaaw fɛ finitigilakaw olu ka baaraw kɔnɔna la k'u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko fɛlɛn dabali bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ wulikajɔw bɛ ka kɛ yaasa maliden kana gɛlɛya sɔrɔ tajiko la. Arala k'a fɔ ko olomasiri tabaw u bɛ ka camanba de fara u ka wulikajɔw kan wulikajɔ mun na bɛ kɛ sababu ye ka se ka an ka sɔrɔ bosodaw ka olu lakana o siratigɛ de la ko ka bɔ Senegalikaw bara fo ka se yan nɔ. Arala k'a fɔ convoi belebele mun ni citerni 30 kun bɛ a kɔnɔna la ko o baaraw bɛɛ lajɛlen sera ka kɛ ka convoi ninnu ka sécuriser ko o bɛɛ ɲuman sera Bamako kɔnɔna la nɔ. Ko nin ye hakilina ye hakilina mun n'a taara an ka jamana ɲɛmaaw fɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko an bɛ dangu min na bi ni bamaciya wale tigilamaaw kɛn bɛ k'a ɲini k'u bɛ an ka jamana sɔrɔ siraw ka o datugu ka sabu kɛ u ye dɛsɛra finitigilakaw ɲɛkɔrɔ. An ka finitigilakaw ye bɔnɛ mun da u kan u tɛ ka se ka se sɔrɔ finitigilakaw la k'u bɛ k'a laɲini k'a fɔ u bɛ se an ka sɔrɔ bosoda siraw de ma. O siratigɛ de la ni jamana ɲɛmaaw yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna fɛlɛw ta fɛlɛ jɔnjɔn fɛlɛ telimanw yaasa ka se ka malidenw lakana. O de la ko convoi belebeleba finitigilaka minnu bɛ yen nɔ ni olu taara d'a kan o ɲɛmaaya tun bɛ lieutenant Mahamadu Kulibali ale n'a ka cɛbalenw olu mun kun bilala nin baara in na yaasa ka se ka citerni 30 in k'o ladon an ka jamana kɔnɔ. Ko nin maa kofɔlen ninnu ye finitigilaka in ye ɲɛmaa ye a yɛrɛ k'a fɔ ko a ka cɛbalenw k'u ye baara bɛɛ lajɛlen kɛ hakilina mun dira u ma ani fo ka taa se maa nana masumalen ni o ye civil ye olu dɔw kun dɛsɛn bɛ ka tɛmɛ k'u ye baara ni wulikajɔw kɛ yaasa ka se ka sira di o maa nana masumalenw fana ma u ka se ka u ka taamaw kɛ ka sɔrɔ u ma siran u ma yirayira. Lieutenant Mahamadu Kulibali ka kɔrɔfɔ la a yɛrɛ k'a fɔ k'ale ka cɛbalenw labɛn bɛ wa u kologiran bɛ
jamana ɲɛmaw y'u bila baara mun na ani u yɛrɛ ye kalikan mun ta jamana kɔnɔdenw ye ka se ka o baaraw kɛ k'o de kɛra sababu ye u ye u nin di ka se ka an ka jamana taji dɔnnaw ka mɔbili 30 in k'a lakɔlɔsi k'a tɔbɔtɔ ka se ka na se Bamakɔ yan nɔ wa fɛn mun ye transporteurs ye ni o ye chauffeurs ye olu yɛrɛ k'a fɔ ko u nisɔndiyara bawo ko nin bɛ jigisigi d'u ma k'a yɛrɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaaw bɛ ka u dɛmɛ u ka baaraw la bawo ko olu ka sɔrɔ sira o de bɛ kɛnyɛrɛye in bolo kan ani fo ka taa se u bɛ baara min kɔnɔna la ni jamana ɲɛmaaw ye dɛmɛ don u ma ka u dɛmɛ ka lakana ta ka si u ma u ka baaraw kɔnɔ ko o ye tare de wa k'u bɛ foli ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma u ye baara mun kɛ yaasa ka se ka lakana sabati an ka jamana kɔnɔna la tajiko bunakun kan kunun ko an ka jamana premier ministre ale kun ye taji cakɛdaw ka olu maaw bisimila maa mun bɛ baara kɛ o kɔnɔna la jamana premier ministre général division Abdoulaye Maïga a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko foyi de tɛna an bali ka se k'a fɔ ko taji ka don an ka jamana kɔnɔ ko jamana ɲɛmaaw labɛn bɛ finitigilakaw u ye fɛlɛ bɛɛ bila sen kan premier ministre ka kɔrɔfɔ la a yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ ko gɛlɛya bɛ se ka bɛɛ sɔrɔ nka gɛlɛyaw kɔnɔna la anw bɛna an ta in ka se fɔ a dan na wa wulikajɔw ni cɛsiri ko o dɔrɔn de bɛ ka kɛ an ka finitigilakaw fɛ wa ko baara minnu n'a bɛ ka kɛ baara ninnu a daminɛ de filɛ nin ye k'a fɔ ko bankuma de b'a la wa finitigilakaw bɛna sɛgɛn de wa ayi sɛgɛn t'u ma dali t'u ma diɲɛ don o don u bɛna baara kɛ résilience ni o ye jɔ u kolo la cogo min na k'a yɛrɛ k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw u b'u dɛmɛ u bɛna o baaraw de kɛ wa ko an ka finitigilakaw o ni maa nana masumalo ni o civil an bɛɛ lajɛlen bolo bɛ ɲɔgɔn bolo sɔrɔ bɔtɔda siraw ani sira bɛɛ lajɛlen an bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko yaasa jamana bɛ se ka lafiya cogo min na maliden bɛ se ka munumunu salo kɛ ani maliden mago bɛ jɔ fɛn minnu na an ka se ka o sɔrɔ an ka tile kɔnɔna la ka se ka an mago ɲɛ premier ministre yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ bila sen kan wulikajɔ tɔ ti to yaasa ka se ka maliden n'a bololafɛn lakana mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la bɛn ni keleya dɔgɔkun o baara mun bɛ sen na ko semaine nationale de réconciliation senar a tile 3nan baaraw kɔnɔna la kalanbulon sigira kalandenw kun minnu bɛ ɲinili kalansow la ko yaasa an bɛ waati min na ko bi bɛn ni keleya sira fɛ subahana sira mun bɛ yen nɔ bi ni o ye intelligence artificielle ni ale ye diɲɛ sɔrɔ cogo sira kura ye sira mun n'a bɛ nafaba kɛ wa n'a fana ma kɔlɔsi a bɛ se ka kɛ tiɲɛni da ye o de la ko ka se ka intelligence artificielle k'a ɲɛfɔ kalandenw ɲɛna u ka se ka a nafama yɔrɔ ta ka baara kɛ n'a ye ani fo ka taa se a kɔlɔlɔma yɔrɔw u k'u janto o la k'o kɔlɔsi kosɛbɛ kɛnɛ min ka ni an ka jamana kɔnɔ minisiri min ka ca u ɲɛsin bɛɛ bɛn ni keleya ani cɛfɔni kan bɛɛ ma ni o ye général de corps d'armée Ismail Wage kɛnɛ ɲɛmaa tun bɛ ale bolo fo ka taa se an ka diinɛ ko ni ladalakow minisiri Dr Mahamadu Kone ani sanfɛ kalanso ni ɲinili minisiri Burema Kansɛ ninnu bɛɛ lajɛlen taara nin kɛnɛba in kan ka se ka taa concours ni o ye ɲɔgɔn dan kɛnɛ o tun bɛ kalandenw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ni subahana diɲɛ sɔrɔ cogo kura in ni o ye intelligence artificielle ye mun bɔra o kɛnɛ ka keba an bɛ taa fan fɛ an bɛ jango lajɛ. An y'a ye k'a fɔ ko fɛn fila bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ o ye an ka culture ye ka exprimer musique fɛ ani technologie formation kun tun b'o de kan ka jira k'a fɔ ko ni intelligence artificielle utiliser sisan i bɛ se ka ko caman kɛ n'a ye mais nin waatinin na a labɛnna ka utiliser k'an ka culture kunbɛn u jɛra ka baara kɛ ka jira k'a fɔ ko réconciliation paix ani cohésion sociale olu bɛ se ka labɛn ni ninnu fila ka jɛ la an ye morceau minnu lamɛn o rythme instrument minnu utilisera kuma minnu b'a kɔnɔ olu bɛɛ bɛ message de véhiculer k'a fɔ ko an ka jamana mago bɛ réconciliation na an ka jamana mago bɛ paix la an ka jamana mago bɛ cohésion sociale la an bɛɛ lajɛlen bɛ an bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ka ɲɛsin o ma parce que o de ye an bɛɛ lajɛlen ka objectif ye donc intelligence artificielle an kan ka an jija ka baara kɛ n'a ye kosɛbɛ parce que ɲɛta sira de don
nga intervention na nya dranka foko valeur ba angolo principe ba angolo ambe sega minu labe ni intelligence artificielle ka bonne anga jamana kono ka wulu universalité ka ta famera la parce que fendo ba angolo minte to bolo akaduye uga don mais nous ya ta ka sara amatane avec wulu tay voilà donc anga jija anga bolo di nyogoma anga barake ni anga valeur wi parce que wulu de bato anga nyinita e mi réconciliation mi paix mi cohésion ambe segu labe ni anyara ka effort ya nga jamana kono ak to be nga sallallahu alaihi wasallam bi an me kalambulon do la min kera sababu ye an siga ni jonjon soroli kenega bi wuladena o kalambulon tara chugo jumena uya an fara nyogon kan kasega an kila groupe ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye ka mɔgɔ saba dɔw tilala mɔgɔ naani walasa an ka se an ka hakilinaw falen parce que an ka baaradaw tɛ kelen mɔgɔ minnu bɛ baarada kelen na olu tilala bɛɛ ka se ka fara ɲɔgɔn kan jeunesse b'o la kafo b'o la fo ka se ministère mɔgɔ ma an farala ɲɔgɔn kan ka se ka musique ni former ka kɛ bakuruba kelen o kun kɔnɔna na an ye baaraminɛ kura dɔw de bila sen kan ni bɛɛ b'a dɔn ka fɔ sisan diɲɛ bɛ ka taga cogo min na mɔgɔw bɛ ka taga ni intelligence artificielle bɛ ka na ni ko kuraw ye o de kama an ye baara kɛ intelligence artificielle minɛn dɔw kan o dɔ ye chape ye o dɔ ye sino ye yasa ka se ka an ka kanw ko olu la ɲanamaya ka kɛ ni dɔgɔkun sigili ye n'o ye bɛn ni kelenya dɔgɔkun tiɲɛna an nisɔndiyara kojugu an bɛ a jigiya ka fɔ kan an bɛ jɔnjɔn sɔrɔ mɛ ka kɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ ye tiɲɛ yɛrɛ la o balilana ka d'a kan an ye kan min suwazi n'o ye bamanankan ye an b'a dɔn ka fɔ bamanankan labɛnnen don kosɛbɛ o de kama an ye bamanankan ye suwazi nka ka jɔnjɔn fɔlɔ sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la a diyara an yɛrɛ de komi baara la gɛlɛya tɛ ban surtout n'i bɛ kalanbulon kɔnɔna na n'i bɛ kalanbulon kɔnɔna na a mana kɛ cogo cogo i bɛ nɔgɔya dɔw sɔrɔ baara la komi i bɛ gɛlɛya dɔw sɔrɔ a la o ye baara in gɛlɛya ye dɔɔni sinon ka d'a kan formateur minnu tun b'an bolo tiɲɛ yɛrɛ la formateur ɲɛnamaw yɛrɛ de tun don u ye a ɲɛfɔ an ɲɛna a kɛra i n'a fɔ ko bi tɛ an siɲɛ fɔlɔ ye nin baara ninnu kɔnɔna na nka nin bɛɛ la tan an bɛ minisiri de fo ale min kɛra sababu ye an ka se ka nin kalanbulon in kɔni ka nin ɲɛnamaya bi tiɲɛ yɛrɛ la bi bɔlen kɔfɛ a la ne yɛrɛ bɛ na intéresser intelligence artificielle la. AES jamanaw ka kibaruyaw kɔnɔna la a yiralen don k'a fɔ ko an ka jamana saba Mali Burkina Faso ani Niger ko maa bɛ se ka segin n'a ye k'a fɔ an bɛna bɔ CPI kɔnɔna la wa bawo ko nin waati in na danatigɛli minnu bɛ ka kɛ ani ko minnu bɛ ka kɛ ko bɛ se ka a yira kibaruyaw kɔnɔna la k'a fɔ ko don nataw la ko Mali Burkina Faso Niger AES jamanaw bɛ sɔn ka bɔ CPI kɔnɔna la bawo ko ni maa y'a ta k'a lajɛ AES jamanaw minisiriw minnu bɛ kiriko bunakun kan u ka ɲɔgɔnye dɔ kɔnɔna la an ka jamana kiriko minisiri dɔ y'a yira k'a fɔ ko CPI bɛ ka kɛ sira ye sira mun n'a bɛ ka gɛrɛ tɛrɛ ta ka da anw kan bawo ko anw tɛ ka an yɛrɛ ye CPI ka lakana kɔnɔna la Niger jamana kiri minisiri ka kɔrɔfɔw la a yɛrɛ k'a fɔ ko CPI kɛn bɛ marabagaw de ka bolokɔnɔfɛn minɛ ye wa bɛ ka baara kɛ ka taa nanzaraw walima an marabagaw de fan fɛ k'a sɔrɔ ko kiriso in kan ka bɛɛ lajɛlen de lapasa wa ko kiri in kan ka baara kɛ cogo min na ni k'a kɛɲɛ bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko an bɛ la k'a fɔ u yɛrɛ ka sariya kisɛ minnu ni u y'a ta u bɛ ka a sariyaw ka u sɔsɔ ko o de la an ka jamana ɲɛmaaw kɛn bɛ ka fɛlɛ dɔw ta fɛlɛ mun n'o b'a yɛrɛ k'a fɔ kunnafoni sira dɔw ka kɔrɔfɔw la ko an bɛna kiriso sigi an ka jamana kɔnɔ kiriso mun ko ni o bɛna se ka kɛ ka CPI ka a nɔnabila baw jateminɛlaw ka fɔ la n'an bɔra jɛkulu in kɔnɔ ni o bɔli kɛra sabatilen ye f'a ka kan an yɛrɛ ka kiriso sigi an yɛrɛ ye mun bɛ se ka an ka kiriw tigɛ a yirala k'a fɔ ko kiriso dɔ hakilinaw ta n bɛ mun bɛ tali kɛ ko ka se ka maa minnu bɛ damatɛmɛ walejuguw kɛ maa minnu bɛ adamadenya buruja walew kɛ ko crime de guerre ka maaw joli bɔn ani fo ka taa se
jafara wale tigilamɔgɔw maa min bɛ o koɲɛw kɛ ani cɛɲɛka jamanaw kɔnɔna la ko ka se ka kiiriso kelen sigi ko o baaraw bɛ sen na ani fo ka taa se ka se ka kasobon kelen jɔ kasobon mun ni o bɛ AES jamana maajugu walima cɛnnikɛlaw minnu bɛ baara jugu kɛ jolibɔn walew olu bɛ lasago yɔrɔ mun na ka kɛ kaso belebeleba ye ko prison de haute sécurité ko ni hakilina ni baara minnu bɛ ka kɛ ani an ka jamana ɲɛmɔgɔw an tɛ ka an yɛrɛ sɔrɔ kiriko ɲɛmɔgɔw bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ CPI tɛ ka anw protéger ko maa bɛ se k'a fɔ don nataw la yalima jamana saba ninnu bɛna bɔ CPI kɔnɔ wa kibaruya yɛrɛ k'a fɔ ko duguma baaraw bɛ ka kɛ o koɲɛw kan k'a lajɛ an bɛ se ka lakana cogo di kiriko la ani kiri ka se ka jɛya AES jamana kɔnɔdenw ye diɲɛ kurukara kiriso kɔnɔna la lapasali jɛkulu mun bɛ yen nɔ ni o bɛ kalanfaw ka lapasali jɛkulu kalanfa minnu tun bɛ yen nɔ ni olu tun bɛ katoliki kalanso kɔnɔna la établissement katoliki ni jamana tun bɛ musaka mun d'u ma o baaraw jɔra a yɛrɛ la k'a fɔ ko lapasali jɛkulu in kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ k'olu bɛna taa baarabila la ko yaasa ko k'u ka laɲiniw kɛ bawo ko lapasali jɛkulu minnu caman bɛ yen nɔ ni o ye kalanfaw ka jɛkulu ye wa kalanfa minnu tun bɛ école katolikiw kɔnɔna la ni o jɛkulu tugun bɛ lapasali jɛkulu min bɛ ni o ye baarakɛlaw ka CSTM ye jɛkuluba dɔ ye a yɛrɛ la k'a fɔ k'u kɛn bɛ ka a ɲini k'u bɛna baarabila kɛ k'a daminɛ octobre kalo tile 8 ka taa bila a tile 10 na k'u bɛna ɲɛbila baarabila ka o sɛbɛn gafe di an ka jamana kalanko minisiri ma tile 3 kɔnɔna la bawo ko lapasali jɛkulu ninnu kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko olu ka kalanfaw u tɛ k'u ka hakɛw sɔrɔ walima kalanfa ninnu kalanso datuguli ye dadigi kɛ u la wa ko olu bɛna a laɲini kalanfaw kan ka hakɛ mun sɔrɔ ko ka o d'u ma o de la u kɛn bɛ ka baarabila ɲɛbila ni o ye préavis de grève ye k'o labɛn ka bila octobre kalo la AES jamana minisiriw ni o ye kiri minisiriw ye olu bɛ Niger jamana kɔnɔ an bɛ waati min na ko bi a yɛrɛ la k'a fɔ AES jamana kiri minisiriw bɛ ka baara kɛ ko yaasa ka se ka AES kiri ka a lakɛɲɛ a yɛrɛ la k'a fɔ fɛn min ye Niger jamana ɲɛmaa général d'armée Abdramane Tiani ale de ye AES minisiriw bisimila ko baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ yaasa bɛnkan mun n'a bilala an ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka an ka kiri ka a lakilen ani fo ka taa se ka se ka kiri kologiriya ko o baaraw bɛ ka kɛ nin kɛnɛ in kan an ka jamana kiri minisiri Mamadu Kasoge fo ka taa se Burkina Faso jamana kiri minisiri ma n'o bɛ tali kɛ Edaso Rodrigue Bayala ani Niger jamana minisiri Aliyo Dawuda ninnu bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ jamanakuntigi ye u bisimila yaasa ko ka se ka kuma AES k'a ka kan bi an ka se ka kiri jolen jɛlen kɛ kiri mun n'a bɛ jamana saba bɛɛ lajɛlen ka a munafa ka se ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a ma ye k'a fɔ ko sira bɛɛ lajɛlen fɛ AES jamana bɛ ka baara kɛ taabolow bɛɛ lajɛlen fɛ ɲɛtaa kuntalajanw sɔrɔ ko ani fo ka taa se sira bɛɛ lajɛlen k'a ka kan an ka se ka an ka kiri fɛnɛ kɛɲɛ ani fo ka taa se cɛɲɛnka jamanaw kɔnɔna la wale minnu bɛ kɛ ni o ye maaburuja wale ni a ɲɔngo ani maa min bɛ nijuguya walew ta ka se ka o maaw k'o kiri EDMSA olu ye cikan dɔw bɔ ka yɛrɛ k'a fɔ ko baara dɔw bɛ ka kɛ u fɛ kibaruyaw kɔnɔna la bi Énergie du Mali ko kibaruya minnu bɛ yen bi bɛɛ ka dɔn k'a fɔ ko baara dɔw yɛrɛ bɛ ka kɛ u fɛ Bamakɔ duguba kɔnɔnaw la n'o dɔw bɛ tali kɛ ka se ka jiri tigɛ k'a bɔ yɔrɔ dɔw la jiri mun n'a kɛ bɛ sababu ye ka gɛlɛya se filiw ma ni ka filiw datugu ko o jiri ni o furani ni o baara ni labɛn wɛrɛ min b'o bolo ko de y'a to tile 2 in na ko maaw bɛna kurantigɛ ye Bamakɔ kɔnɔna la maaw tun b'a sɔrɔ waati min kɔnɔ ko dɔ bɛna bɔ o waati la EDMSA u ka cikan kɔnɔna la o yɛrɛ k'a fɔ an bɛ don min na ko bi ni o ye bi araba ye ko yɔrɔ caman b'a la ka a daminɛ sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 9 fo ka taa se wulada in na 16h tɛmɛnen ko yɔrɔ caman olu ye kurantigɛ ye n'a yɔrɔ dɔ k'o bɛ tali kɛ Sotiba Ase Jelibugu Musa Bilentu Talikɔ Ceceni fo ka taa se Buramabugu Dɔgɔduma ani Bangoni Arazel Jalakɔrɔji Safo Doɲumana Koɲumani o n'a ɲɔngo yɔrɔw ko olu caman tun ye kurantigɛ ye bi don in na bawo ko EDM maaw ka kɔrɔfɔw la ko baaraw bɛ ka kɛ u fɛ ko yaasa ka se ka fɛlɛ bɛɛ bila sen kan ka kuran di maliyɛnw ma wa o siratigɛ kelen na
sini alamisa cikan fɛnɛ bolo ka yɛrɛ k'a fɔ ko kurantigɛ bɛna kɛ yɔrɔ dɔw la k'a daminɛ sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 9 9h ka taa bila 16h la yɔrɔ minnu dɔw bɛ tali kɛ zone industrielle hippodrome Bangoni k'a daminɛ 9h ka taa bila 15h la ko Tabakɔrɔ logements sociaux ani fo ka taa se Sirakɔrɔ Jalakɔrɔbugu n'a nɔkayɔrɔw ani ka taa se k'a daminɛ sɔgɔmada ɲɛgɛn kanɲɛ 9 9h ka taa bila 14h la Jelibugu Buguba Musa Bulentu n'a a nɔkanaw ko kurantigɛ bɛ se ka kɛ olu ta ye sini ye sini alamisa don wa yɛrɛ la k'a fɔ ko yanni waati kɔfɔlenw cɛ u ye kuma min fɔ kuran bɛ se ka na o kɔnɔna la ko baaraw bɛ ka kɛ EDMSA fɛ yaasa maaw kan ka kuran hakɛ mun sɔrɔ u ka se ka o sɔrɔ ko fɛnɛ ka kɛ ni alamisa sini ye tuguni yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni o dɔw bɛ tali kɛ fɛn mun ye Sirakɔrɔ Samɛ ani fo ka taa se Kulunin kɔ ani Tomikɔrɔbugu ani Kati fan dɔw ko olu fɛnɛ bɛna gɛlɛya sɔrɔ kuranko la sini alamisa ka daminɛ sɔgɔmada ɲɛgɛn kanɲɛ 9 9h ka taa bila 16h la nɛgɛ kanɲɛ 16 ko nin bɛɛ lajɛlen ye baaraw bɛ ka kɛ u fɛ u bɛ ka jiri tigɛ duguba kɔnɔna caman na Bamako n'a a dafɛ yɔrɔ ni sigida caman na ko ka bɔ filiw kan yaasa ko ka fɛlɛw kɛ kuran maaw kan ka hakɛ mun sɔrɔ u ka se ka kɛ EDMSA u ka cikan ninnu kɔnɔna la u y'o de fɔ an bɛ waati min na i ko bi n'an bɔra kuranko bunakun kan an ka aéroport ɲɛmaa ale kɛn bɛ ka cikan dɔ bɔ fɛnɛ ni o ye aéroport ɲɛmaaba ye colonel Lasina Togola ko nin waati in na ko baara dɔ tun bɛ ka kɛ aéroport a kɛnɛba in kan ni o ye zone aéroportuaire ye ko baara mun n'a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka an ka finitigilakaw olu ka sɛgɛsɛgɛli walima u ka entraînement dɔw kɛ yen nɔ ko maaw ye mankan minnu mɛn a kana maaw panpa a kana maaw yɛrɛyɛrɛ ko aéroport kɔnɔna la lakana sabatilen don ko ka jigi sigidi bɛɛ lajɛlen ma nka kɛnɛba minnu n'o bɛ aéroport kɛrɛfɛ n'a bɛ wele ko zone aéroportuaire ni an ka finitigilakaw kuma dɔw la u bɛ taa u ka entraînement baaraw kɛ yen ko mankan minnu bɔra maaw k'a dɔn k'a fɔ foyi tɛ finitigilakaw ka entraînement de don wa entraînement bɛɛ lajɛlen finitigilakaw yɛrɛ de bɛ lakana kɛ wa bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ lakana ko kɔni jigisigi ka d'u ma aéroport ɲɛmaa ka fɔ la a yɛrɛ k'a fɔ ko o mankan minnu bɔra finitigilakaw ka baara de ye ka se ka maa nanama sumalenw ni o civil ka u lakana wa ko taama bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ a cogo ma wa a tɛ foyi lase taamakɛlaw ma wa taamakɛla bɛɛ lajɛlen ka gɛlɛya jigisigi sɔrɔ k'a fɔ mankan minnu don gɛlɛya ko tɛ bɛɛ bɛ se ka jigisigi sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna la Nations Unies olu ye rapport dɔ bɔ rapport minnu yɛrɛ k'a fɔ ko an ka jamana kɔnɔ ani cɛɲɛka fuga jamanaw ko gɛlɛyaw bɛ ka bonya kosɛbɛ gɛlɛya mun ko ni a bɛ ka lase maaw ma maa minnu ni olu bɛ na ni dɛmɛ walew ye action humanitaire maa minnu bɛ dɛmɛ ni jigitigiw ta k'a di maaw ma gɛlɛya bɛ maa minnu kan ko olu ka baaraw kɔnɔna la k'u bɛ ka gɛlɛya caman sɔrɔ bawo ko kulu marifatigiw papalikɛla minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ ka a laɲini ka se ka na ni basigi cɛ an ka jamana kɔnɔ o maaw de ka ko bɛ ka kɛ sababu ye ka gɛrɛntɛ ta k'a da an ka jamana maaw ka maa minnu n'u mago bɛ dɛmɛ la k'a bɛ k'a dadigi kɛ kosɛbɛ baarakɛlaw ka maa minnu bɛ na ni dɛmɛ ye ni o humanitaire ye k'u ka baaraw bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ k'o de la fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bɛ ka ta ani fɛɛrɛw kan ka ta jamana ɲɛmaaw fɛ yaasa humanitaire olu ka lakana u ka baaraw kɔnɔna la olu min ka taa dɛmɛ don maaw ma maa minnu ni olu bɛ gɛlɛya sɔrɔ kosɛbɛ ka sabu kɛ kɛlɛw ye Bamako kɔnɔna la bi fo ka taa se marabolo kɔnɔna caman ma a yɛrɛ la k'a fɔ ko sogo sɔngɔ gɛlɛyalen don bawo ko misi kan ka bɔ yɔrɔ mun na ka se Bamako ni o ye an ka jamana kɔrɔnfɛlaw ye misidonna yɛrɛ k'a fɔ ko lakana ko gɛlɛya kɛ bɛ sababu ye misiw tɛ ka se ka don a cogo la o de la ko an b'a ye k'a fɔ an ka sugu kɔnɔnaw la sogo sɔngɔ ko dɔ faralen don a kan dɔ kɛn bɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko sogo mun bɛ yen nɔ ni koloman don ko a sɔngɔ n'a tun bɛ 640 hakɛ la kuma dɔw la 680 k'a dɔw bɛ ka taa a yɛrɛ sɔrɔ fo 800 na an bɛ don min na i ko bi wa ko Bamako dɔrɔn tɛ a bɛ ka ye yɔrɔ caman na ko maaw bɛ ka mun fɔ ani sogofeerelaw bɛ ka mun fɔ olu tun bɛ misi sɔrɔ cogo min na ka sogo faga ko misi tɛ ka sɔrɔ o daw la bawo ko misidonna minnu kan ka na ni misi ye olu fana kɛn bɛ ka gɛlɛyaw yɛrɛ k'a fɔ ko sira la u tɛ ka se ka don ni misi ye a ɲɛma o de la ko maaw bɛ ka nin gɛlɛyaba in ye sogoko la ko wa u bɛ mun ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ
fɛlɛn dabaliw bɛɛ lajɛlen ka kɛ yaasa misidonnaw olu ka se ka lakana u ka don ni misi ye ka na ni sogo ye sogo mun ni o ye dumuni fanba ye ko n'o kɛra sabu ye lakana ko o bɛ se ka sinsin o b'a to u bɛ se ka sogo feere sɔngɔ la sɔngɔ mun n'a bɛ jigin keba an bɛ e fan fɛ yaasa ka sɔrɔ ka na an ka kɔkan kibaruyaw kɔnɔna la. لبيك اللهم لبيك. En balimaw ni ye kunnafoni ye ka bɔ commission des agences du voyage du Mali. Mali agent de voyage wa commission ba k'u b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ n'i y'a laɲini k'a fɔ ka taa hiji la i ka wuli ka t'i tɔgɔ sɛbɛn agence la agence min bɛ yen n'i y'a kanu ko ka d'a kan 2026 hiji ko saudiya kelen bɛ ka sariya gɛlɛnba ta le 31 décembre 2025 n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ min tɔgɔ ma sɛbɛn a bɛna gɛlɛya dɛ o de kosɔn agence ka tɔnba n'o de ye commission ye k'u b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ ko wuli kuma dɔn o de ka wusa sen ka di ye dɛ ko agence bɛɛ kelen bɛ k'i ka dayɛlɛ ka maliyɛnw kunbɛn cogoya min na tɔgɔ ka sɛbɛn joona o de kosɔn ne min y'a laɲini k'a fɔ i bɛna taa hiji la walima k'i ka maa bila ka taa k'i ka wuli ka bɛn sisan ka boli ka taa agence bɛ yen k'a fɔ n'i y'a kanu n'a ka baara taabolo y'i diya tɔgɔ sɛbɛnw i ka taa kɛ nin tun ye kunnafoni ye an ye kunnafoni min sɔrɔ ka bɔ Mali agent de voyage ka tɔnba la n'an k'a ma k'a fɔ commission ala k'a faamuya ko ɲuman di an ma assalamu alaikum. Tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da. dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mɔbili boli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli an ka jamana kɔkan kibaruw kɔnɔ an bɛ taa Gine Konakirikaw bara arala k'a fɔ ko tɛnɛdon Gine Konakirikaw dɔw farala ɲɔgɔn kan maa caman ko yaasa ka se ka taa kala ta yɛlɛma mun kan ka don sariya sunba la référendum constitutionnel ko maa fanba jara ka taa wi ta ka yɛrɛ k'a fɔ k'u jara n'a ye yɛlɛma aw ka se ka don kalata kɔnɔna la bawo ko a baaraw bɛ sen na fo ka taa se karidon nata la jamakɔnɔdenw ka se ka taa a yɛrɛ k'a fɔ u sɔnna walima n'u ma sɔn sariya sunba kura ma. Nigeria jamana kɔnɔ u ka nafolotigiba mun bɛ yen ni o ye Aliko Dangote arala k'a fɔ ko ale ka tajiw ani fo ka taa se a ka dugujukɔrɔ taji ko a caman bɛna bila ka taa Ameriki jamana kɔnɔ nin waati in na ko nin ye paraɲɛba ani sewaba ye ni cɛba in a ka baaraw kɔnɔna la baara minnu bɛ tɔ kɛ sababu ye k'a ka sɔrɔ boso wa u b'a yɛrɛ k'a fɔ farafina kɔnɔna la dugujukɔrɔ nafolo ɲɔɲɛnen bɛ an bara wa maa bɛ anw fɛ yan nɔ maa minnu ni olu ka nafolo fanga ka bon n'u bɛ kɛ sababu ye ka se ka farafina sankɔrɔ ta. Faransi jamana kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ Faransikaw ye musolaka maa 3 ka olu bila ka bɔ Siri jamana kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ ko ni maa kofɔlen ninnu kun lasagolen don bamanciya kɛwale tigilamɔgɔw fɛ Siri nɔrɔn fan fɛ u kun lasagolen bɛ kaso dɔ kɔnɔ ka sabu kɛ Faransi jamana ka wulikajɔw ye ko ni maa ninnu sera ka bɔ kulu marifatigi ninnu u ka kaso kɔnɔna la k'a sɔrɔ maa ninnu u kun ɲanginen de don wa k'u bɛ segin ka taa Siri jamana kɔnɔ jamana ɲɛmaaw olu bɛ a laɲini u bɛ kiri cogo min na ani u ka lahala ye mun ye ka se ka a tigɛ u yɛrɛ fa jamana kan ni o ye Sirikaw bara. Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump ale kɛn bɛ ka a yɛrɛ k'a fɔ
ko ale ye kunnafoni sira mun be ni o ye New York Times ye ka a wele bɔgɔ jeninen kan ko kiri kɛmɛ ka jalaki mun bi kunnafoni sira in kan o de ye a ka nafolo sara nafolo min dagosi bɛ taa dollar wari miliyari 15 hakɛ la bawo ko ni kunnafoni sira in k'a ye galon da jamana ɲɛmaa Donald Trump la Amerikikaw bara walima a ye kuma mun fɔ a ma kuma ninnu a bɛ se ka kɛ tɔgɔcɛnw ye ani ka a jɔyɔrɔ ka a tiɲɛ ka tɔgɔ la nɔgɔ ko o waleli mun kɛra o de la kiiritigɛlamɔgɔw ye jalaki bin kunnafoni sira in kan k'a fɔ u ka ni nafolo kofɔlen sara u ka wale o kun kɔrɔ Ameriki jamana kɔnɔna la a yɛrɛla k'a fɔ ko maa dɔ bɛ yen nɔ ko bali ye o sɔrɔ maa in ko a kɛra u ka yɔrɔ la yɔrɔ minnu b'a wele ko campus américain maa kofɔlen ko maa mun ye bali kɛ ka a sɔrɔ procureur ale ye wulikajɔw kɛ ka se ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ ka tɛgɛ da o kan a yɛrɛla k'a fɔ maa in ni ale ye san 22 ye ni waati in na kiiritigɛlamɔgɔw u ye a lasago bawo ko ale de kɛra sababu ye ka se ka marifa ka a ci sifinnaka in na wa ale yɛrɛ fana ye sifinnaka ye bawo a san 22 dɔrɔn la kampusi kɔnɔna la ka se ka taa ni ma kofɔlen k'a bɔnɛ a nin na o de la ko kiiritigɛlamɔgɔ yɛrɛ k'a fɔ a bɛ lasago nin waati in na ani mun ka kan u ka se ka da kan yaasa a ka se ka t'i jɔ a ye baara min kɛ ka t'i jɔ o kun kɔrɔ seko ni dɔnko bunakun kan an ka jamana kɔnɔden mun bɛ yen nɔ ni ale ye sorofɛnwaraba ye Fatumata Jawara a yɛrɛla k'a fɔ ko a ye jɔnjɔnba dɔ sɔrɔ diɲɛ kurukara kɔnɔna la ale de bɛ kɛ farafinna musolaka ye dɔnkilidala mun kɛra sababu ye mun kɛra maa fɔlɔ ye ka se ka nin jɔyɔrɔba in sɔrɔ u b'a fɔ min ma ko stream ni o ye a ye lamɛnli hakɛ mun kɛ faransi kan fɔ jamana ni o ye farankɔfani a musolaka a bɛ kɛ a ma gale ye ni a ka streaming taara jɔ fo 447,000 hakɛ la ale de ye o sɔrɔ farafinna gun kan musolaka kuma o sɔrɔ mun bɛ da a kan o ye Angelique Kidjo ale ta kun ye lamɛnli ko 156,000 ani fo ka taa se maa mun bɛ jɔyɔrɔ sabanan na o de kun ye Ema ye ale ta ye 56,000 ye nka maliden Fatumata Jawara ale ye 407,000 sɔrɔ ko b'a to ni jɔnjɔn kofɔlen bɛ di a ma jɔnjɔn mun ni a bɛ Mali ani fo ka taa se farafinna ka seko ani dɔnko ka sankɔrɔta diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni ne bɛ dan siri an ka wulada n'a kibaru la mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ni sanga in na k'a da aw tulo kan aw minnu kun sɔgɔlen bɛ janni na an b'aw fo ka koɲumanw k'a fɔ a y'aw sɔgɔlen to an na kibaru bɛ to sen na kunnafoni lasera aw ma balimakɛ Vamara Berete fɛ jaw tun bɛ ka yɛrɛ aw la Kiba Jalo fɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ. dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la